Mami makubi sanuna. Nam. Mina kurane aya do dima sisa. Nam. Ale ka teli sanu kofe o ye teliya dan ye. Billahi nkali na ala bonyena. Nam. N'i y'a kɛ sanuko la. Nam. O sanu kelen ala b'o d'i ma. Ay ko ti gansan ye dɛ. Mɔgɔ tɛ wuli ka taa I kunfɛ damanda la bilen. Nam. O banna. N'i bi don ko o ko la. Nam. A ɲɛɲini. O tuma mina kuranɛ aya dɔ d'i ma sisan. Nam. Sanuko la. Nam. Ale ye wulibali di o. Moriw b'a fɔ a ma ko wa akhrajatil ardu askalaha. Nin kuranɛ aya in. Bama I b'i jija I b'a sɛbɛ siɲɛ 777. 707 fois. I b'a sɛbɛ. Ni ka nasi bɔ. Mais laban min bi sɛbɛ I fɛ. Askalaha. I b'o ha kɔnɔ bonye. I ka sanuko hami. I b'a don a kɔnɔ. O tuma I b'a nasi bɛɛ bɔ ka fara ɲɔgɔn kan. Yiri fila bɛ yen. Sunsunfin. Ani duwali. I b'o bɛɛ bulu dɔɔni bɔ ka fara ɲɔgɔn kan. Ni ka na da tile la. N'a jala. I b'a kɛ kolon kɔnɔ ni ka susu k'a mugu bɔ. Wa akhrajatil ardu askalaha. O nasi min b'i bolo dɛ. I bi n'o nasi dɔɔni kɛ o mugu la. Parfait dunya. Parfait musku. I b'o fila ɲini ni ka n'o k'a la. Bama o y'a kɛlen wusula ye. Wallahi. Maa o maa bi to k'o wusula wusu. K'i to damanda la. Ayi o damanda la e tɔgɔ bi fɔ o sanutigiw cɛ la billahi. Maa si to wusula wusu. K'i bɛ jigin dama kɔnɔ. K'i bololangolo bi bɔ wallahi o ti kɛ. A ye kow ɲɛɲini. Foyi tɛ yen min ye gansan ye. Ala yɛrɛ ko kuranɛ kɔnɔ k'an ka tugu sababu nɔfɛ. A ye sababu ɲini a ka baara kɛ ni sababu ye. Kana don kow la I kunfɛ. Kana taa damanda la I kunfɛ. Karisa taala damanda la o ye sanu sɔrɔ. I jɔ n yɛrɛ ka boli ka taa o damanda la. O taatɔ ye min kɛ ani e bɛ ka taa cogoya min na o ye kelen. Ayi. O ye min sɔrɔ e bɛ se k'o fɛnɛ sɔrɔ wa? O tɛ se ka kɛ dɛ. O tuma a ye kow ɲɛɲini. Kun mi kow la koyi. Kuranɛ yɛrɛ ko k'an ka tugu sababu nɔfɛ an ka baara kɛ ni sababu ye. O tuma sanuko sira kan o sababu wulibali min bi Ala ka kuranɛ kɔnɔ o dɔ dilen filɛ I ma. A ka ca o nka nin ye dɔɔni dilen I ma nin kɔrɔbɔ I k'a lajɛ n'i ye min ɲinina a fɔ garibukɛ ye. O tɛmɛnen kɔ Bama maa caman bi boli k'u bi wari ɲini ka don dajugu fɛ nafolo kama. Ne ye sababu kelen d'i ma Ala ka kuranɛ kɔnɔ. Maa o maa bɛ yen e bi fɛ Ala k'i sɔn nafolo la teliya la karabali la k'a sɔrɔ I ma baara jugu kɛ I ma setanɛ baara kɛ. Suratul Waqi'atu don. Iza wakati sura. Ale ye nafolo sura de Ala ka kuranɛ kɔnɔ. N'i bi fɛ Ala k'i sɔn nafolo yɛrɛ la Iza wakati do billahi. Iza wakati an b'a baara kɛ bɛɛ lajɛlen ye. I kɛla cɛ ye I kɛla muso ye I bɛ yɔrɔ yɔrɔ I bɛ se ka Iza wakati nafolo baara kɛ sabu baara jɛlen don konsigasi t'a la tɔɔrɔ t'a kɔfɛ dekun t'a kɔfɛ wa n'i y'a baara kɛ Ala bi sɔn o nafolo kelen Ala b'o d'i ma. I y'a faamuya? An ka tugu kuranɛ na an ka baara kɛ n'a ye. Kuranɛ dɔnbagaw de dɔgɔyala billahi. Iza wakati baara Bama a saraka ye sɛ jɛma den 3 de. An b'a baara kɛ mɔgɔw ye 30,000 nka I bi 15,000 de sara fɔlɔ ani ka sɛ sɔngɔ 1,800 an bɛ baara kɛ baara jaabi sɔrɔlen kɔ I b'i ka wari tɔ sara. I bɛ yɔrɔ o yɔrɔ I bɛ dugu o dugu I bɛ jamana o jamana n'i mako bɛ Iza wakati nafolo baara la ale baara bɛ kɛ nin cogoya la wa n'i y'a kɛ Ala bi sɔn a bi kɛ. 30,000 don nka 15,000 de bɛ sara fɔlɔ ani ka sɛ sɔngɔ
ibi yoro yoro ami barake bara jabi sorole ko I yere kele ko ka don nye iza wakati barake anyena utuma ibi ka war tosra bara imbeke ni chugala bara jugute kurane jeli du ala togo jeli du konsigasi tala toro ta ko fe ay bara nyuma nga ka na vulu soro ni toro ya adama de soro ni deku yi soro sigi ala ka kurane ma I dama kashi ala la ibi seli ala minyi ibe shun ala minyi ibi jagabo ala minyi wallahi ni e toro la e kanga hakli soro ka segi o ala mako ala deli I kungo la e koto ala min kama ka koke ala min kama ni e yere toro la I kungo fo o ala yi hasbunallahu wa ni'mal wakil jigo bi seme ala de law ala kofe ni jigi da fen fenga billahi I jigi tigele bisa o fama joli joli minu nga fanga bana walima minu sala kuto fanga kuna o fama joli joli otuma ni jigida wartigi kan ni jigida fama kan ni jigida setigi kan togotigi kan naka navulu maba naka togo maba naka fanga maba a yɛrɛ bi ban I jigida ala kan I kungo fɔ ala ye I sɛmɛ ala la I ka ko bɛɛ jira ala la bilahi ala b'i dɛmɛ o de la ne ye sababu min sɔrɔ k'o di aw ma kuranɛ kɔnɔ nafolo ko sera ka iza wakati do ala tɔgɔ jɛli do kuranɛ jɛli do n'i y'a kɛ a bi kɛ nin ka fisa I ka baara jugu kɛ nin ka fisa I ka sitanɛ baara kɛ a ye nafolo ɲini dɛ mais a y'a ɲini a sira jɛli la ni nafolo t'i kun bibi na I bi kɛ bolo kɔfɛ fɛn de ye hali du kɔnɔ kuma sɛbɛ ti sara I la n ko nafolo ko de b'a kɛ dama I jandu yɛrɛ la ni nafolo b'i bolo mɔgɔw b'i bonya koyi wa mɔgɔw b'i k'i fɛ mais ni nafolo t'i bolo bɛɛ bi ban I la mɔgɔw b'u kɔ don I ma e ma ye hali ni karamɔgɔ min bi ni dɔrɔmɛ t'a kun mɔgɔw bi tigɛ a la ko dɔnnibaa tɛ ya nka n'u ye karamɔgɔ min sigilen a parler do bazin na kɔlɔsi dakabana bi a bolo mobili ŋaraw b'a bolo u b'a fɔ k'a bi fɛn dɔn diɲɛ laban sela o niveau ma k'u na waati do o tuma nafolo ɲina sira jɛli kan sira min bɛ se ka nafolo d'i ma k'a sɔrɔ I ma sitanɛ baara kɛ iza wakati nafolo baara dun n'i y'a kɛ a bi kɛ o tuma garibukɛ ka téléphone numéro o ye plus 223 72 24 010 98 an bɛ dugawu k'an ka jamana in